sɔgɔma ne faw ne baw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Mali kunnafoni kanubagaw halisa an ma ɲinɛ aw kɔ anw tɛ sɛgɛn anw tɛ ɲinɛ an b'aw ka émission kɛnɛ de kan n'o ye yɛlɛ waati kɛnɛ ye aw kana ɲinɛ dɛ chaque lundi à partir de 18h Mali kunnafoni point TV halisa an bɛ segin a kan Mali kunnafoni TV an b'an kanubagaw fo minnu bɛ tilen k'an lajɛ YouTube kan ka ka émission di an bolo an bɛ foli belebeleba y'aw ta ye an bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka wale ɲuman dɔn ayiwa humoriste fila b'an bolo kɛnɛ kan yan nɔ u bɛ na aw lajɛ fo k'aw ɲi tɔmɔ dugu ma bonjour oui ça va Kabako ouais ne Kabako e tonton Arasa ye ya voilà cɛ bɛ jafugula na bi dɛ kan ɲɔ mi da non bamanan kelen don an ko fili yan fɛ komi ale tɛ Arasa ye non voilà ou bien ale yɛrɛ ta ninnu e ɲɛ t'o si ninnu na ouais bon voilà an ma daminɛ droite gauche an ma daminɛ droite n'i bɛ ko o ko daminɛ i bɛ to ka daminɛ droite o la barika belebeleba bɛ don a la voilà bon sisan n b'o bonya fili ka taa gauche fɛ quoi tonton Arasa ye ne lamaloya non i ma lamaloya sa i ma lamaloya non an ko bonya fili ka taa ok gauche problème t'a la an bɛna se Kabako ouais kan jumɛn de b'i da ka voter i b'a kan voilà voilà Kabako i t'i yɛrɛ ɲɛfɔ i kanubagaw ye ani Mali kunnafoni kanubagaw u bɛ k'i lajɛ dɛ ok faut pas te Mali kunnafoni donc n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ kulo bɛ na mɔgɔ ma kan lajɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ ye Isa Kulubali ni dɔw k'a ma Kabako Isa komi di tɔgɔ Kabako is one donc Kabako is one donc ne kelen tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen Kulubali Kulubi nanga a yɛlɛmatɔ wa yayi i jɔnko tɔ to yen a bila voilà merci tonton Arasa kan jumɛn b'i da non zéro ja voilà i t'i ɲɛfɔ dɔɔni i kanubagaw bɛ k'i lajɛ dɛ ok bon ne ye Ali Tangara ye Tangara voilà donc n bɛ foli lase an lajɛbaga an kanubaga fo lahara fo diɲɛ parce que su fana bɛ lajɛli kɛ su bɛ mɔgɔw lamɛn u bɛ lajɛli kɛ an kana ɲinɛ su kɔ quoi e ta ye ni ko gɛlɛyala diɲɛ kɔnɔ dɔw b'a fɔ ko an k'an dafalen su la halisa su ma Arasa ayi ma bon n m'o f'i ye o su bɛ k'an lajɛ sisan direct mais bɔ k'aw to yan dɛ non kana bɔ dɛ direct ne tɛ su la dɛ non su bɛ yen an bɛ ɲɛnamaw dɛ yawa ala diɲɛ don o don da dɔw bɛ saganama la ye siɲɛ 3 dɔw bɛ gijo alimami ye siɲɛ 4 donc ma Tangara i tɛ n dabila ah non su ma i tɛ su fɛ dɛ yaro i tɛ su fɛ bon ne fana ma Tangara merci n tɛ se ka foyi fɔ Tangara la k'aw ma parce que n yɛrɛ kuramuso dɔ furulen don Tangaraw ma très bien non olu ye n teriw ye voilà n denkɛ dɔ don o ma fama voilà mais an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa i den de don o bɛ se ka kɛ a den de ye o bɛ se ka kɛ parce que yɛrɛ Kulubali kɔnɔ an ye ninnu da de wa ima da tɛ fili cɛ ma k'olu ye ima k'olu ye anw ta de olu ye anw ta de ayi anw y'aw da de wa ka anw da anw y'aw dilan de Kabako voilà Kabako easy one an bɛ na ɲininkali damadɔni tɛngu la walasa an bɛ se ka faamuya sɔrɔ kow la an bɛ fɛ k'a dɔn yalima mun nana ni Kabako in ye ani ye baara in daminɛ ni y'a san joli ye vraiment i ye ɲininka a diyara n ye wa ne ka Kabako komi n tɔgɔ ko kabakolamaw de kɛ quoi ouf i m'a fɔ ma donc o de kama u y'a danna ko Kabako de sinon min bɛ wele ko easy one i m'a fɔ ma donc easy one o tun bɛ n bɛ arapu de kɛ quoi i m'a fɔ ma mais n donna comedy kɔnɔ donc n tɔgɔ ko kabakolamaw de kɛ donc o y'a danna ko Kabako donc n ka fara kan Kabako easy one wow n'a ka di i bɛ se ka Kabako Isa voilà i m'a fɔ ma wa baara in na ne ye baara in daminɛ 2018 ouais mais 18 kɔnɔna na n tun ma taa ni sɛbɛ ye kosɛbɛ parce que y'a sɔrɔ o bɛ kan kuma caman fɔ an ma yɔrɔ n'i donna nin ko ninnu na i n'a fɔ comedy position ninnu na o b'a fɔ yogoroya i m'a fɔ ma donc o tora kan sabute n'a kɔnɔna na ka kuma caman fɔ an ma quoi ya kuma caman fɔla ma ko caman kɛla an na mais vraiment ne m'a si lagɛ quoi parce que ne y'a kanu de donc k'a kɛ
donc 2019 n y'a ta ni sɛbɛ i m'a faamu donc 20 donc mala n ka vidéo bala ka bila ne yɛlɛla YouTube sanfɛ i b'a sɛbɛ Kabako is one donc a bɛ bɔ a bɛ n ka Kabako yɛrɛ la Kabako lamaga Kabako bɛ na Kabako lamaga suba wayi tonton Rasa kan même voilà Kabako merci beaucoup an na tonton Rasa fi ne yɛrɛ balimakɛ Rasta fire voilà tonton Rasa tangara an na i fana ɲininka yalima i donna baara in kɔnɔ ni y'a san joli bon an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ Imuru tɔgɔ b'i la pour que mɔgɔw bɛ se k'o fana dɔn bon Imuru tɔgɔ Baba Tena bon an ka vidéo na o bɛ n wele ko Dasa voilà parce que i b'a ye vidéo tɔgɔ kura dɔ bɛ dayɛlɛ vidéo tɔgɔ kura dɔ bɛ dayɛlɛ quoi donc ani tɔgɔ dɔ bɛ yen mɔgɔ b'i wele min yɛrɛ la o tɛ kelen ye quoi voilà donc ni san joli ye baara in kɔnɔ bon komi n denkɛ y'a fɔ cogo min na o kelen don quoi an bɛ baara in ta sɛbɛ la 2019 kana se fo sisan na n y'a minɛ ni sɛbɛ yɛrɛ ye quoi mais mun ye baara in diya e ye ne e donna la bon a ko ka ca quoi parce que baara in filɛ ne yɛrɛ bamuso tun bɛ baara in kɛ o mɛnna quoi awɔ ne bamuso b'a kɛ depuis Musa tile fo sisan ouais hali natɔ sisan ale de ye n bilasira ka na donc ni min ka ko kɛ n bɛ n sara la quoi donc a bɛ n bilasira baara in kɔnɔna na bon n bamuso y'a kɛ o dɔrɔn tɛ fɛnɛ ni y'a kanu quoi parce que mɔgɔ mansa bɛ fɛn dɔ kɛ a tɛ diya ye k'a kɛ quoi i mansa tɛ fɛn dɔ kɛ mais i yɛrɛ b'o kɛ donc n nana kɔnɔna na parce que bɛɛ b'a dɔn an ka jamana an ka laadaw n'an ka danbew kɔrɔdɔgɔya fɔliw ni fɛnw quoi donc n nana kɔrɔdɔgɔya sira fɛ fɔlɔ parce que an bɛɛ ye an ka faso yɛrɛ an bɛɛ ye kɔrɔdɔgɔ ye donc ni to kɔnɔna na min segin bamuso kɔrɔ a bɛ ko ninnu ɲɛfɔ a bɛ ko ninnu ɲɛfɔ ye fo ka na n yɛrɛ dusukolo minɛ na donc a kanu bɛ na quoi o de y'a to n y'a kɛ. Kɔrɔduga sɔgɔna an k'o dun baara ka kɛ a y'an ti baara fɛ dɛ. Voilà Kabako yalima i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ baara in kɔnɔ. bon ko jɛnatigɛ yɛrɛ gɛlɛya ye quoi n'i ye jɛnatigɛ ɲini nɔgɔya kunda dɔrɔn i t'a sɔrɔ. I bɛ jɛnatigɛ ɲini gɛlɛya kunda donc a bɛ se ka kɛ i gɛlɛya ɲinitɔ la i bɛ se ka taa bɔ hɛrɛ dɔ kan a tɛ bali la quoi diɲɛ yɛrɛ de y'o bon a gɛlɛyaw tɛ ban bon a ka ca quoi n ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a la i n'a fɔ mɔgɔw bi mɔgɔ ɲɛnama baara tɛ parce que komi di filɛ nin ye mɔgɔ ɲɛnama baara lankolon tɛ quoi mais mɔgɔ lankolon fɛnɛ tɛ se k'a kɛ effectivement est-ce que i y'a faamuya baara in ma nɔgɔn kulon sɛbɛlama de don puis fɛnɛ kuma min bɛ bɔ i da kɔnɔ parce que an bɛ vidéo ninnu de kɛ bon an bɛ kuma dɔw fɔ kuma min bɛ mɔgɔkɔrɔbaw nafa a bɛ denmisɛnninw nafa kuma ye waraba ye n'a bɔli da kɔnɔ a bɛ tila k'i dun quoi fiɲɛ de don n'i y'a fili dɔrɔn a tɛ segin o puis fɛnɛ fiɲɛ dɔ bere don quoi n'i y'a fili e b'a dɔn a bɛ taa bɛn yɔrɔ min na ne bɛ n to kuma na sisan ne bɛ taa bɛn dɔ jogo ma a fɛ yen donc o bɛɛ bɛ ko in kɔnɔ o puis n'an ko an b'an ka vidéo kɛ o puis vidéo fɛnɛ kɛyɔrɔ la dɔw mana caméra yɔrɔ nɔfɛ dɔrɔn an bɛ taa an sigi ko an b'an ka fɛnw kɛ o b'an gɛn quoi u bɛ kumaw caya jɔn ko k'o kana nin kɛ yan jɔn aw y'a fɔ jɔn ye a dola ten a bɔla ten an ka fɛn yɛrɛ bannen a bɛ tiɲɛ an bolo an bɛ tila ka taa segin a ka yɔrɔ wɛrɛ fɛnɛ bon o bɛɛ y'a gɛlɛya ye a n'a kuma fɛn fɔ quoi merci Tangara ouais Kabako ne Kabako Kabako is one ouais free voilà Kabako yalima depuis donna baara in kɔnɔ i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ ouais bon i n'a fɔ n bɔra ka fɛn dɔ position min na i n'a fɔ u b'an ka yuguro de ye quoi u bɛ kuma caman f'an na donc ko mɔgɔ ɲɛnama baara tɛ i m'a faamu a dɔw b'a fɔ ko silamɛ yɛrɛ man kan k'a kɛ ni silamɛ k'i man kan nin ko ninnu kɛ quoi parce que ko kalotigɛ b'a kɔnɔ i m'a faamu donc vraiment ne baara in ne y'a kanu de quoi donc ne tɛ ko kuma ninnu lamɛn est-ce que i bɛ faamu donc o kuma ninnu na ani mɔgɔ caman ko kan na parce que yɔrɔ i mana vidéo bɔ cogo o cogo i bɛ taa bɛn dɔ jogo de ma donc directement na mɔgɔ caman ko dɔ kan na mais an bɛ se an k'olu bɛɛ fɔ bilen quoi mais an b'Ala fo k'Ala barika da ça donc an b'Ala deli
ala ka taganya dama ko amina amina voilà kabako voilà clalo la ame fegi kanumbago la yele doni malikuna foni kanumbago minu tesenga on la jella nu tesenga on la milla okay aywa obigi kono de okay omi ego kabako wa de kabako la maganga ama fama okelo no de yele wati he abiyele sos atimere na be kan tadam ne polo nyani ga no ai abino ama c'est ça yindadi donc akulu bena yoro che jajina tiga kono ja ko bena kunu do ko abi mo ba ko baruba ka bun esige aba ko bun kundo yira ta do donc ne ba fa quoi ibara baruba de flake téléphone no 100 millions francs wa kene téléphone mais téléphone avait pas de quoi donc zonga de flaka la mina ko ta téléphone no chien zonga ta la baruba fait ko be téléphone ta dron téléphone ko bla te ay zonga ko ni ba chene ki bla mine te baruba bolo so ngodro na zonga mina dro ka ta dro ka kun ki jona o de baruba bunya jama o yeni mesa ye galontige ye bari fo golonde baruba ni ngake aba fiu mo ta kala mane baruba fu mo ko fa da kala ma ko ma ko ngana fu mo ko nya fu dro ni yana me kana fu mo ko ra yana le aho donc kelelo donc o temelen boy donc ne mara pu fanange je ngara pu kono chenye glace ro ibaro telma no wa fana mo easy one je telma no fierté ben la quoi donc ne reflète ko kozar do organiser ça en quartier kono donc jo wele ke gardu wele fam be fait donc nga biege keme 500 donc je ibaro no mo nana kana sal dafa tew no jama ba fo ne restara ko no bi ko no mi war faka ja male mai ya ay abi ya fama ya ba che ibaro ne de 20 neri wala fo zureri mo ma sangodu no ne rakaba ko la mu ye kaba ko vraiment yara ka ko la che amula no ko dongo mu male mi tan fele di mo jije a fo bela jere na ko gratuit ko bega du fu che do jaw ko malien che no mo na salfateu no fo ne resira quoi don na place ko soro ma fama donc amula sa donc wala gardu ay datu donc gardu datu wa donc go o ga keme fla ne bela keme te blede keme bla ko me bela jerena donc kana ne ka ko ma quoi donc na yiro mo ye ka ko de ko ma fama donc o keme fla ne bela jerena kono dinema go wala ngo malion vraiment an ci nga fanu anana abelama an ci an baraji vraiment mo fe ne kanu resian donc fo le bela jele vraiment an ci ay quoi donc nenga ko zero organiser donc directement na amason billet ta do mais ngo gratuit anana salfa vraiment merci a jana quoi ngo vraiment donc ko zero bana quoi ni ko zero bana wala ay ne ka ba ko ne resile no ka concert ko ay concert te se ka ba ko zero bana de donc ko zero da ko ka ba ko o do fanga ka ba ko de ka ba fama bon merci tout le monde bon nera dabalia bana maina falo mu wele ga mare mais no wa kala mo wa fama ouais ma fama vraiment malion ka bo yoro ni famnya wallahi ni mo mega ayere de me donnon voilà na bulanga faraka voilà de me pour qu'il se sans sorte voilà tu vois kono bulu jale ne be bifo voilà merci kabako ouais merci amena tonto rasa fait ne que les parties ouais yeah parti ouais aywa malikuna foli.tv kanumbago malikuna foli kanumbago ki laje ko kana ni lahara ko quoi lahara ouais adam ne jena fo lahara ni ne lahara il faut que ne ta do akelemeta kawo bon ne te taw kelemeta kawo ay be aketo jodem ini ne te tare jode ko kale beta bon comme
kabako ko ne kelen ne bita ai da ai ma ale bita ne tuta de wala yan fe ale de bita si on wonte c'est avec la gauche il est voilà droiti pousse ka ba ko voilà rasa bon kele ni ne mun bole do folo glogo mi fla kana voilà ma do ba da dam ne fo la cameraman fana le be bla chemise blanc olu flare do quoi olu flare do le cameraman ni e flare be jamana donc na kera nya au flare au fo mo ni fen jaman do o bisira nya yere de quoi non ab dam ne no fen jaman do bisira nya ab dam ne ni ne ya mais e mo men fen jaman de no tane de ay fo ma voilà ja voilà ikan bago biki la meki la yele fodorani to modu kuma ou be yele pluriel de la ou tena yele singulier la pluriel yaro bon kuma de main quoi ne ba wa opi kuma main kuma yere foli amadi yere quoi wa kuma mo ta am mo saba yaro mo bo fo ko mo rete ni ala u ba mo fla ala de an sabana don sa mo sabare biya ala de on nani nay sono ne sangare de don li dare la e me dola de awa nga sabani ma de nga kare fento la elare kare fento la kani bolo magana boy baro a dongli dali bon ça dit ni a da son na chou ka cachette une fois quoi ça va ma ko mera kama ni sega da voilà bon ni tegara ni fon o de bene de me quoi tegara be fo ara eda boga ni gebena o fo la ke ko daba nani boga ni gebena aba fo la ke ara eda boga ni gebena fo la ke aboga ne banara il faut laquer o daba nani boga ne bana il faut laquer o boga ne bana il faut laquer alle bamago boga ne bana il faut laquer boga ne bana il faut laquer subu ningura boga ne bana il faut laquer aboga ne bana il faut laquer maligo njoroba ne la de suba maligo njoroba ne la goy il faut laquer a joroba ne la de wa korovela joroba ne la goy il faut laquer aboga ne bana il faut laquer onyo no joroba ne la de il faut laquer ko fodoro ne mom so singa he wallahi de ese ba do nyono molo kiseni wala jelendo sa nyono molo kiseni jelendo ama ba ano nye mom so ka kuma de fen kwa ko nyono molo kiseni jelendo bi ko ni tori senja soro ko la e che ko kadi tori senja ko ni o ga nyono molo zamana che ko kadi de no bo ne ba le to idorom ma fo wa araida boga ni bena il faut laquer aboga ni bena il faut laquer wa plateau boga ni bena de kanake aboga ni bena kanake aboga ni bena o te kera ana na nga plateau kasa bo akan mo hinete la ko fem ben ala cha mo I know o te parce que ne anga tour ke kana nya do tour na se plateau non parce que to ni be boye ye bi bokene ma parce que mo ga hina mo dama dola ko boga bagato suguna bagato ko be mo mina mais mi me fe ka ta jago ya iboge mais ne ko mi boga plateau ga ne bo ba ama o te ke sera boga bo aka ne ndato ai ta wa aka ite ne mo bi se ini bobe ai na bora nyege me ai ne te boga ya ala ka masa ni asoro ne bi boga mi buri kan comme ndinga dogo me kla po sanga de ma wisu wala me po sanga ijo ne derem do ba foga pogoro ne na to na wala o ko fubate am klo de ma sai bula voilà merci beaucoup amo filiola du mais ya fait oui aya lo jamati voilà merci beaucoup kabako amani na ali saman kanu bako fu an la je bako wana la me bako ante 50 ni na ni oute ante ke foshi voilà kabako iswana free kabako amni ni nga tuguni yalma ya klina jumay malikuna fodi mko kani émission ina vraiment na hakla mu vraiment ne be do ka al sala ka do frankan quoi amina rabbi baram na al sala ka do frankan ka shine kana dama kala mo nyima dama ala ka hera badenga e amina ala ko war bosoro wa wari
k'a ka gije parce que jɛnatigɛ kɔnɔ i b'a ni ma ɲɛ kɛ fɛn kɛ o b'a sɔrɔ i ka kɛnɛ quoi donc k'a ka gije voilà kabako n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen voilà n ko projet jumɛn b'i bolo sisan projet labɛnnen jumɛn b'i bolo sisan dans le futur ouais projet bɛ n bolo projet camanba de bɛ n bolo mais vraiment n b'ala ka dɛmɛbaga ko de ɲini quoi mɔgɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n b'ala k'o ɲini quoi n'i y'o sɔrɔ o bɛ diya n ye quoi sinon projet camanba de b'an bolo a kan ka kɛ mais nin waati na gɛlɛya dɔɔni bɛ quoi i ma ne fɔ yɔrɔ coronavirus nana nin tɔgɔ bila coronavirus tɔgɔ bila yɔrɔ donc o nana jamana fɛn dɔɔni quoi ne tɛ fɛ ka nin tɔgɔ yɛrɛ mɛn i m'a faamu yɔrɔ donc an k'o fili fiɲɛ fɛ voilà an k'o fili fiɲɛ fɛ i m'a faamu a ye da in tugu ka ɲagala kuranɛ voilà kabako kumakan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin humoriste tɔw ma ouais ne ka foli ye mun ye donc halisa bɛɛ ka courage ta parce que an ka baara ye fila a ma nɔgɔ a kana mɔgɔ kuma lamɛn k'a bɛ baara kɛ n'a ye quoi a bɛ baara kɛ n'a yɛrɛ hakilila ye fɛn fɛn bɛɛ n'a bɛ se k'i dɛmɛ i bɛ baara kɛ n'o de ye donc o kɔni ye ne ka foli ye k'a lase bɛɛ lajɛlen ma donc merci beaucoup tout le monde Rasa Tangara ne buranaka kan memi non voilà Tangara yalma projet labɛnnen jumɛn b'i bolo ni wagati ni na bon comme projet quoi a y'a fɔ cogo min na ne n'ale de bɛ baara kɛ quoi ma ni ale ye fɛn dɔ i bɛ ne i ma voilà n'a bina kalan ka na ayi dɛ e bɛ jigin a la mais o de don ayi safuru la mais ko hakili t'o la cɛ korona o kumana e m'a fɔ ko n'i ko min ko don ayi dɛ m'o f'i ye dɛ ayi dɛ m'o f'i ye dɛ parce que filɛ nin ye kuma hakili tɛ dan mais a kɔrɔ de bɛ siɲɛ voilà a bɛ sa ne tɛ sa a bɛ bana ne tɛ bana mais n'a ye wele ko n'an ka baara kɛ an bɛ baara kɛ a banna mais n ka cɛ o de don ayi dɛ ne jiginna kɔnɔ e bɛ jigin de o jiginna ne fɛ e bɛ hakɛ to i ɲɛ yɛlɛ i bɛ sɔ mugan na ban dɛ i yɛlɛma kabako fɛ yen sisan nɔ i bɛ sɔ mugan na ban dɛ donc i ka ko de bɛ taa depuis ne mɛ na e ko fɔla ne ɲɛna ja tiɲɛ don donc ne kɔrɔfɔra m'an ta yafa ala ka to i ka taa sɔrɔ aw ka so déplacé la an ka so awɔ i tatɔ ka sɔrɔ aw ka so déplacé ko an ka so déplacé ka taa min i m'a fɔ ko depuis i natɔ ko ne ko fɔ i ko fɔla ne ɲɛna ja tiɲɛ don donc ne so fila ni wulu ye e ja e bɛ so siri ka fɔ i bɛ fali fɔ ne ka so siri o nɔ la ma ja tiɲɛ don non dade a to mi kila baara da kana tagala ni sigi ni ɲɛ ye ko i ko sɔ balabalalen ba ye i ko dugaw ba siyɔrɔ n ka cɛ c'est bon ça c'est bon kala la kasi ne fiɲɛ fɔ i bɛna an b'a la kasi non sababu ma ye non ne ba ye dade c'est dade a jo t'a la n ka cɛ ne ko birigɛti tɛ bolo dɛ e bɛna mun la ayi n mago de bɛ tasuma la i bɛna filmer de n mago de bɛ tasuma la aw ma di ko birige i bɛ hakɛ to birige t'anw bolo yan ɲagasa dɔ de bɛ yen dɛ parce que n'i bɛ jo ɲini bunɛni fɛ dɔrɔn i b'i ka yɔrɔ furan ka jɛ quoi bon yɔrɔ fɛnɛ bon i ma tasuma bila i kun donc komi si tɛ bɔ i kun na si bɔlen don ne kun na o digilen don a la ɲɛgoya de bɛ ne fɔ a digilila de a y'i sɔgɔ de a buruniko de i y'a tɔmɔ de ne fa i bɛ hakɛ n'i kunsigi tɛ bɔ o tɛ ne fɛ ye dɛ i tɛ taga k'u ka kunsigi i tɛ na ka taa dɔ feere i ma kunsigiya lala n'i ye chewing-gum ko dɔrɔn o bɛ sɔn jɔn kunsigi fa ne kunsigi kɛ si tɛ bɔ i kun na n yafara i kun hali n'i ye i b'a dɔn ko si tɛ bɔ i kun na ne yafara i kun n bɛ fɛ n t'i fɛ a ka ɲi sa ne b'a dɔn e b'o kɛ ne la o lamɛn sa ne b'a dɔn e b'o kɛ ne la sa e k'e lajɛ o ma bali ne la merci beaucoup a bɛ ni cɛw ni baraji mais halisa an bɛ fɛ k'i kanubagaw an ka yɛlɛko laban dɔ kɛ k'i kanubagaw layɛlɛ bon comme ko ten kuma ma nɔgɔn ne yɛrɛ ma quoi kuma ma nɔgɔn ne ma e ma ne lakasi sisan k'e lakasi o ye lakasilen ne bɛ se k'e lakasi mais i tɛ se kuma la ah ok i jɔ i delila ka nabara su fɔlɔ mais est-ce que nabara bɛ sa tiɲɛna ne kɔni ma deli k'a ye dɛ depuis ala ye ne da ne fɛnɛ ma nabara su ye fɔlɔ o don anw sigilen an ka gɛrɛn na cɛ ne terikɛ dɔ nana dɔrɔn
bon ko ŋa cɛ ko est ce que b'a dɔn ko ne ma deli ka nabara su ye fɔlɔ ne ko han ko i ka kuma ye cɛ depuis ne fɛnɛ bɛ ne ma deli ka nabara su ye quoi bon an m'o kuma la ja dɔ bɛ ka na ten a bɛ ka i ma dɔ a bɛ ka se dɔrɔn ne ko ŋo cɛ ŋo est ce que b'a dɔn ŋo depuis ala ye ne da ne ma nabara su cɛ de sina k'i ka dɔn ni n ba cɛ i bɛ sɔn ka sa k'a sɔrɔ i m'o ye fɔlɔ dɛ ne ko ŋa cɛ ja ŋo saya man di mɔgɔ min ye dɛ mais k'u tɛ sa o parce que n'olu sala i b'a fɔ ko jinɛw de b'u sugo kɛ quoi jinɛw de b'u sugo kɛ ne depuis ala ye ne da ne ma su ye fɔlɔ ko nin ye nabara su da u tɛ sa hali ne kun ka kɛ nabara ye wallahi bese de bɛ bolo an ka sen tigɛ ka bɔ o bi an natɔla sisan i b'a dɔn an ye kabako min yan voilà an natɔla sisan cɛ ja moto dɔrɔn de kelen t'an bɔ an siratigɛtɔla cɛ dɔ de bɛ ka na manaforoko gulolen bɛ yan bon yan t'a la quoi manaforoko gulolen bɛ c'est comme a bolo falen don quoi bon ale kan ka sira tigɛ a kan ka fara ka taa yɔrɔ min na bon a kan ka fara ka taa gauche de fɛ a kan ka fara ka taa droite de fɛ bon ne sigilen moto kan ma dala ni n ka cɛya ye quoi non vraiment moi ma parce que ale concentré don moto boli la ale ta ye donc ne de tola dɔrɔn ka cɛ lajɛ a bɛ ka ne ko nin ye mun ye cɛ ko n ka cɛ ko nin k'a bɛ ka kulonda de kɛ ten ne ko subhanallah n ko ja moto dɔrɔn de a bɛ ka kɛ ten kulonda bɔtɔla de ne ko cɛ n ko kabako bɛ diɲɛ kɔnɔ ne bɛ bɔ wala ni bɔ dɔrɔn b'a kɛ ten hali sisan n'aw bɛ ka bɔ n'an sera an bɛ ka taa pour que ma aw ye nin bɛɛ sa ala aw ma dɔn bɛ yebali fɔ kɛ fɛn bɛɛ ni ala cɛ yebali fɔ lamɛn ni tiɲɛ tɛ n salen ko ala ka ne si di yan fɛn bɛɛ ni masa rahmani bon ɲɛta la nin bɛ ka n dɔgɔya ya kabako ni tiɲɛ tɛ dɔrɔn n salen ko ala ka ne si di yan a bɛ ka n dɔgɔya su ala bɛ si den ma cogo di sa cɛ an bonya dɛ fɛn min b'i gɛn b'i gɛn dɛ ala ka masa mɔgɔ e bolo ko mɔgɔ salen ko ye salen de yan anw b'a fɔ de k'i sala sunɛ mɛ sa sunɛ i bɛ yen i bɛ yen i baara de mɛ sunɛ mɛ sa ma sa dɛ mɔgɔ salen o de la ne ko n'an m'an ka kuma kɛ dɔrɔn an ka sara su la su bɛ yen ma sa ne ma dala ne nin tɛ su ye o ni ye nin ji jalen su ko baro la diɲɛ fara lahara kan n ka foli bɛ su ni ɲɛnamaw ye bɛɛ n kanubaga fɛn fɛn bɛ su la min bɛ ɲɛnama na n ka foli b'aw bɛɛ ye voilà merci Tangara merci Mali kunnafoni mɔgɔw ko k'u ka foli belebeleba b'aw ye an y'aw wele aw nana an ka wele lamɛn mais aw kana ɲina dɛ sur YouTube chaque lundi à partir de 18h a bɛ diffuser voilà merci beaucoup c'était l'émission Yɛlɛ Waati anw lamɛnbagaw anw lajɛbagaw an tɛ ɲinɛ aw kɔ an ka foli belebeleba y'aw ta ye n'a dɔw bɔra ka nin lajɛ halisa a ye continuer aw ka abonné chaîne YouTube kan Mali Kunnafoni.tv bye bye Kabako.